Ba ye i kan ka hɛrɛ sɔrɔ ale fɛ lahara, n'o ye tiɲɛ ye. Walahi, an ka taasira ye ne hakikatan ka tila seli la ka wurudi dɔ kɛ. Bɛɛ bɛ k'a fɔ i da mɔ, dɔw sigi mɛ u bɛ k'a fɔ asafurula, asafurula, o daji jukɔrɔ. I bɛ kɔlɔsi ye bɛɛ bolo, asafurula ye kɔrɔ Ala yafa ma, Ala yafa ma. Dɔw b'a la ya jabaru, ya jabaru, Ala jaabili kɛ n ye, Ala e de ye jaabili masa ye, Ala. Dɔw b'a la ya wahidu, dɔw b'a la ya wahidu, Ala e de ye masa kelen ye, Ala e de ye masa kelen ye. Dɔw b'a la samadu, ya samadu. Dɔw b'a la Ala an sɛmɛlen don i la, sɛmɛni masa. Ha, dɔw ta ye arazaku yɛrɛ ye, Ala gɛrɛsɛgɛ masa, dɔw ta o ye. Donc nin bɛɛ bɛ ka fɔ misiri kelen kɔnɔ. Ala na ko dɔ kɛ koyi. Donc Ala wele ti nkalon ye, Ala wele ye tiɲɛ de ye. Fɔ n'i dɛsɛra, n'i ye Ala ɲini k'a sɔrɔ, a bɛ n'a yira i la yɛrɛ k'i ye n sɔrɔ. Ala b'i ye o. Ne y'o fɔ aw ɲɛna n ko ɲɛden ko tɛ. N'a fɔra Ala b'i ye dɔrɔn, bɛɛ b'a i ɲɛ yaala yaala. Non, e t'a y'i ɲɛ la. Ala b'i ye, dusukun de bɛ Ala ye, dusukun. N'o tɛ, Mamadu bi fɔ, e y'a ye wa? E y'a bɔnfɛ maa ye wa? E y'a ka dugu ye wa? Mais i dan t'a la wa? E m'a ye wa? Ah, hakili b'a ye. Donc an bɛ min na, nin de don, an bɛ ale fɛ. Ɔ, dɔ wɛrɛ kun ye fɔ Abudu don wa? Ɔ, o bɛ min? Ale taara dumuni di la. Ɔ. A ma na fɔlɔ. Ayiwa, baasi t'a la. An nana n balakaw fana dɔw sɔrɔ yan, m'u ka kibaru kɔni. Kosɛbɛ, tiɲɛ don koyi. Ɔ, ne y'o f'a ye ni wasifa ye n'o ta, sariya jɛnna n'a ye, a b'u bila kɛnɛ kan, o tɛ foyi tiɲɛ o. Ne nan'o sɔrɔ yan.